misiri kunturu jɔ mɔgɔw ka sela kɔnɔ kalanyɔrɔw jɔ mɔgɔw ka sela kɔnɔ fantanw lahiji tilela fanantanw sɔn malo la surɔfanantanw sɔn malo la cɛkɔrɔba retraite dɔw dɛsɛlen sigilen b'u ka sow kɔnɔ u bɛ ɲini ka maloya denbaya ye denbaya jigilen tigɛlen don sira fara don dɔw la bi ka fisa e min ma i ka taa fɔ cɛkɔrɔba ma ko hɔn n'i y'i bolo kurukuru ka don o bolo k'o tɔ kɔnte i kɔ ye a banna o tɔ bɛ ala bolo. Ala musoro edamu ye silamɛya ɲuman ye majigin ye ala ye o de Mamadu lama. Mamadu Jasa ami deli. Ala musoro edamu ye wolola duwa soro ye majigin ye ala ye o de Mamadu lama. Mamadu Jasa ami deli. Ala musoro edamu ye wolofa duwa soro ye majigin ye ala ye o de Mamadu lama. Mande cɛ ni mande muso nguru ni karamɔgɔ waritigi caman tɛmɛna Mali kɔnɔ an y'u bɛɛ ye an y'u bɛɛ ka kibaruyaw mɛn jasala waritigiw tɛmɛna Mali kɔnɔ minnu bɛ jasala sɔrɔ den ye waritigiw tɛmɛna Mali kɔnɔ minnu bɛ jasala sɔrɔ mɔden ye waritigiw tɛmɛna Mali kɔnɔ minnu ka kɔrɔ ni jasala ye waritigiw sɔrɔla Mali kɔnɔ minnu fana ni jasala ye fila ye waritigiw sɔrɔla Mali kɔnɔ jasala yɛrɛ ka kɔrɔ ni minnu ye mais waritigi bɛ yen mais dɛmɛkɛla jasalata ɲɔgɔnna ne bala kote an m'a ye a ma deli ka kɛ ok jasala bɛ ko jumɛn kɛ jasala bɛ ko dɔ de kɛ ale t'a fɔ n'a bɛ fɛ ka dugu mun dɛmɛ a t'a fɔ dugulamɔgɔw ma a ye lɛtiri sɛbɛn ka na a t'a fɔ dugulamɔgɔw ma a ye don parti la jasala t'a fɔ dugulamɔgɔw ma a ye taa dugutigi voir jasala bi na de aw ka dugu kɔnɔ ko min kan ka kɛ ale jasala ale b'o kɛ jasala lalakaw tɛmɛna minnu ye waritigi ye lalaka tɛmɛna minnu bɛ tiɲɛ fɛ lalakaw tɛmɛna yɛrɛ minnu ma kɛ tiɲɛ fɛ lalaka tɛmɛna minnu bɛ ka anw bɔ ko kalama n'u tɛ siran mɔgɔ siɲɛ i n'a fɔ bubu la ala ka barika don bubu la waritigiw tɛmɛna jasala i n'a fɔ madula a ye dɛmɛw kɛ a ye sigiɲɔgɔnw dɛmɛ a ye cɛkɔrɔbaw dɛmɛ a ye musokɔrɔbaw dɛmɛ mais jasala ne bala de kote marudakolo ne bala kote i ka dɛmɛ ni maridakolo ta tɛ kelen ye maridakolo dɔnna a salen de maridakolo mɔgɔw kɛra fɛ a salen mɔgɔw y'a dɔn a salen a ye sanga sɔrɔ a salen a ka dɛmɛ dɔnna a salen a ka ɲumanya dɔnna a salen ok mais ka dɛmɛ kɛ dɔgɔramɛdenw na mɔgɔw ka bɔ a kalama ka fantanw dɛmɛ ka bantanw dɛmɛ ka dugulamɔgɔw dɛmɛ i ni minnu tɛ siya kelen ka dugulamɔgɔw dɛmɛ ka taa worobinɛ don dugu dɔ la i ni minnu tɛ ɲɔgɔn ka kan fɔ ka misiri jɔ k'a di mɔgɔw ma ka sɔrɔ i tɔgɔ ma fɔ ka misiri jɔ k'a di mɔgɔw ma ka sɔrɔ i jamu ma fɔ ka misiri jɔ k'a di mɔgɔw ma ka sɔrɔ i ma sɔn i tɔgɔ ka dɔn ka dɔgɔtɔrɔso jɔ k'a di mɔgɔw ma ka sɔrɔ jeli m'a fɔ ka taa ni mɔgɔw ye magan ka sɔrɔ jeli m'a fɔ ka taa ni mɔgɔw ye magan ka sɔrɔ i ma wari minɛ ka taa ni mɔgɔw ye magan i m'a k'u denmuso nɔfɛ ka taa ni mɔgɔw ye magan i m'a kɛ sunguruko la ka taa ni mɔgɔw ye magan i m'a kɛ jeliko la k'a kɛ dɔrɔn ko silamɛya kama ko mɔgɔ kana fɔ jasala i ɲɔgɔn jogaramɛden ma bange bamuna na n'o digira mɔgɔ min na i fa ka wuso fa ye n'a digira mɔgɔ min na i ba ka wuso ba ye ko i ɲɔgɔnna den a ma da bamuna na diɲɛ fara lahara kan i bɛ ka ɲumanya kɛ ka sɔrɔ i m'i yɛrɛ yira i bɛ ka ɲumanya kɛ ka sɔrɔ i tɛ fɛ mɔgɔ k'a dɔn i bɛ ka ɲumanya kɛ dogodogo ni dugu la e bɛ mɔgɔ joli bila ka taama kan san o san e bɛ mɔgɔ joli tɔgɔ sɛbɛn musokɔrɔba joli bɛ taa cɛkɔrɔba joli bɛ taa e bɛ malobɔrɛ la don cɛkɔrɔba joli ka so i bɛ malobɔrɛ la don musokɔrɔba joli ka so dogodogo ni dugu la i bɛ musokɔrɔba joli sɔn i ye nafolo di maliyɛn denmisɛnnin joli ma i ye mɔgɔ joli bolo don jago la jɔnni de bɛ jasala dɔn est-ce que i y'i ta kɛ yɛrɛ yira ye est-ce que i y'i ta kɛ sumubasigi ye est-ce que i y'i ta kɛ tɛgɛrɛfɔ ye est-ce que i y'i ta kɛ sunkurutigɛ ye est-ce que i y'i ta kɛ walimuso ɲuman kanuna ye est-ce que i y'i ta kɛ jɔnyako ye est-ce que i y'i ta kɛ hɔrɔnyako ye jasala i ɲɔgɔn jeune waritigi a tɛ bamakɔ a tɛ mali kɔnɔ a tɛ manden mun tɛ facebook kan i ɲɔgɔnna waritigi a tɛ jeliw tɛ sumu kɛ mun ye i ɲɔgɔnna waritigi a tɛ mun tɛ tɔgɔ ɲini i ɲɔgɔnna waritigi denmisɛnnin a tɛ minnu tɛ mali kɔnɔ a tɛ minnu bɛ mali kɔnɔ jasala e m'a ye e ni minnu bɛ da baruba e m'a ye baruba bɛ ka mobili nin baruba bɛ ka mobili nin mais a bɛ ka mobili minnu nin baruba tulo b'a la pɛrɛ
ko Gabriel Touré frigo tienne nous est-ce que Barouba be ka mobile mununi est-ce que Gabriel Touré climatiseur songo ba mobile bo Barouni Gambi bi ka mobile mununi est-ce que la kata climatiseur ça ka bla morku kono est-ce que Barouni bi ka wari mununi est-ce que o wari bo wa ah roi 12 wa 15 a ba donc prêt n'a ta do a folon ouye donc karia yani ka wari di sumuru bawma donc karia yani ka mobile ke togonyini donc karia yo famia wa kata morku sa ka ya fama ka morku klimu ka glaso ka klimu sa ka bla morku la i yona wartigi ate jelu te sumu ke muye eni est-ce que e ba no lu ba ikele wa est-ce que e de no lu de mi se ka kele wa munu kele no ka tige alakola munu kele no ka silame abla unyafe ni suwalo dorosela e muye ete mali artuso eta wartigu ya etu ka saraka botugo ya pako saraka bo aboro lu munu ku aboto te fenchoye munya mine ate nafanye oye ote inafo araida koloni filila o kelen ka fika ta saraka bo wa jasala est-ce que eni mo ekini la est-ce que jofin est-ce que bete dafe munu mika sa est-ce que bugu tugo ka sawa est-ce que ifa ka sa jasala billahi ala drone bi se ka mo fa ibi fa ko ka je ka klaka kasange ka tadi alama ala de bi ba fa ibe klaki ba ko ka kasange ka siri ka tadi alama billahi ni ala te mo shi tu se ko ke ala drone bi se ka mo fa ka sura madada ila jasala m'a fié parce que ne ba doye de bisi m'a fié parce que m'a doye beso m'a fié parce que m'a doye de behine m'a fié parce que m'a doye de ka demettre gouvernement ko i ka demettre parti ko i ka demettre cha ko i ka demettre foye fo malidon ala ye seke ye behine to la nya nyini fe ni mission saba tokorobaw bla marakaw ka ko ugo dabla ya famia wa mun ka teli morku ala kama mor klimusa ika do bamako morku la ita kene kama ibake jokara mebe kama ita kene kama ibake malisha be kama jokara me ate foye fo barka jokara me ate foye yo famia wa fo nafolo jokara me ate foye fo horonya jokara me ate foye fo da fadame en tant que jokara me mu fa tabolo bla diebe wuli jokara me teke fantai en tant que jokara me mu uka furu ke to bla ne fay ni dinema ne bo de furu billahi adiaro marakamu amaja marakamu mo tese jokara me la parce que wari tigiya ni togo tigiya barka de be ni be ko fe barka te bo fo la fo furu ke to i fay mu di mani sono lo nyo barka tigiyate ni e chowo cheye ka sangano no musuko la ma fa janye tafuru ni tori fa ko musuko la billahi te nimisa yo fa wa ni mogo be dem barka le na ibi fa ka dilenfu ni mogo be nafolo tigi de na ibi ba ka dilenfu barka be se ka bo la to de ni barka bora jokara me la ala ko te che ni barka bora jokara me la kira ko te che ni barka bora jokara me la ala ya yere dala kan soso an kunti Muhammadu sallallahu alaihi wasallam Fatmata bintu ya rasulullah sira fulu ka soro to ka koroni ali ma ya da balima kelima jasala ya famewa ko ba be takadi ko batigu de ma jasala mission flabene balaba bolo jasala mena musi jasala mission mino aka gele a mission ka gele ni marfa kisa kununi jasala mission mino aka gele ni tasuma kununi jasala mission mino o mission me jasala ma fo e de se ka kem sorasi munu sara FPR oye ton duenye bia famewa silame ako obakono chrétien ya obakono nte dine la obakono be dine la obakono jango ikake malien ka sordasi munu sara ko joni be sara bagato kola do ko fo nyumando baga kelengele est-ce que mo mun be cheba koroto kele la ka se ka sara tike est-ce que o mago be ni cheba koro sara akola firiato de kale jasala furjato bebe jasala ibe ka mogo munu blakata maka alhamdulillah la ka barka dula me furjato ka chanu ni yesu fale wallahi sorasi munu saraw muso ka chanu donc ku muso nu ku dem de me foka tous ces bakima ay mogo kemeta ho dem nana malien dem nana halalaw nana munu te mali kono mu be se ka den flata mu mi se ka den sabaka depensita mu mi se ka den nanika depensita munu mi se ka den kelentata munu yere tiso sila ni fitine mu bolo nu bo di kan deme jasala nyam bolo flajan ke di wule ala ni kira kama jasala ika sorasi denu ikan deme jasala ibe se ka kele tawo alhamdulillah ni ti se ka fenta ikan deme jasala ni be se ka flata alhamdulillah jasala ni be se ka sabata o bekai mu sebiye nati yere to ko o de un ka tase
école la billahi ni donna kati kan on ibe kasi ibu muso keta ku nyagana ali ka nyaga koko janya setuye jasala silamea te tanye konontonte joko ni dame ni kewale ni ya bo silamea la silamea te joko ni dame ni kewale ala yere sigile no de ka jasala iti joko ni dame ni kewale ira kangono mo nunu na wa jasala enyete mali wartu la nu be teme ya fama kandala fu be vitri yele jasala enyete mali milliardaire la wa nu be teme kandala e ma mali karamo yo jasala e joni kata yatime ou voir e joni kata falato ou voir jasala e mali dine nyamo menye ko tara kata deme ke sorrasi muso muru chaw sara e jon tale ou deme jasala o mission folloy mo sara la mission flana juin comme mali kono mo be sa dokotoroso munani dokotoroso be we Gabriel Touré jasala ni mo sara Gabriel Touré la billahi tala hinkalila ala la jasala wallahi morku afriko o tienelu morku te jasala morku te teme million bi sabakara gouvernement e katikati kla ya famewa mali karamo ni nyogoto we katikati mine le ko fa dokotoro tara gerefu la alimami juma sera ka alimami nyogo wole kanga katikati nunu fe faso talu anata di dokotoro be gerefu la nga wari fara nyogonga ka di dokotoro ma wala sa ko dero nu frake jasala ni kuye de ke karamo billahi mali karamo ko nyemo ne ba do dokotoro te ta gerefu la ka se ki ni make na usima se ku ka milliarda kata di ko wala sa fantan donga frake dero ni besara amba kuma fo edi parce que ni muso nyuma di fantama ya kungo chaya ya fa ni muso nyuma e fantambulo abenge dinu fantan de chastre lolo musoko la kele me wartu be sakobe musoko la donc amba kuma sara ela parce que buni be ku disi badila amba sara ela jasala dobe misiri jo kadi alislamé o mamete ade alimami ka soka kono emumbe misiri jo ka kla ka misiri jolen ko ka ban ka kla ka ya famawa ka batima wula kono ka villa jo misiri kono ka ni alimami na ka demba la chema delika ke mali kono me ka alimami ta ka soro ima nyine misiri wele la ko ni ete depuis ala yendane maye ne ma mo sie ka misiri wele la bla ka tamaga ne ma wartige ka misiri wele la bla ka tamaga ne ma karamo ka misiri wele la bla ka tamaga ne ma alimami mu sera ka wardi misiri wulila ma ne ma moye mumbe seli almami do ko fe ko hinena misiri wulila dola ni ye baba sura bola ne balaka ye mo ka misiri wulila son fo ka faula la o kera baba sura hippodrome misiri kono duwa ka so kera fe seli do so ma dafe ni baba sura te bien be hinena misiri wulila ko baba sura ma nyina ko mais demiseni mun ka mo deme ka teme beka ka soro mo ma do ka mo deme ka soro muso nyumonte e de kudu yo famia la et de kodo ini mo shiti kelenye yo famia wa donc ambera mu yini efe ne bala de bi deli yo famia wa ika deme uyira ika tokotigi ya yira ika jamuntigi ya yira ika silamea demeni yira ika horoya demeni yira maraka dugu joli be ni e fourage ou se ka sur télévision ma wele maraka dugu joli be yo famewa ni esira ka dokotoroso jo adugu la maraka dugu joli be ni esira ka misiri jo adugu la jonu be Congo dembaya tigula ko ete suwalo na sera to beta mali wartugu beta sugoro klo saba ko ke sase kono sugoro ka misi kelen faga ko tonomada ka dien be wele ko bla Facebook ka dien be wele ko bla mali wartugu artisu olu yere ala beta voyage la ni sugoro sera olu be disado ni sugalo bana olu bu bobara jasala ye nyumaya munke depuis on ti don ibetani chokoroba uye ijila depuis on ti don amabo télé la depuis on ti don amabo Facebook ka ika foraju anyuye bite ibe santa mo ibe forajisi ya famia wa ibe maraka dugu la je mais ibe takata forajisi jasala ibe takata énergie soleil ibas gi maraka dugu la ya famia wa ekeka sumalo mo flei koro kunu ikoro malien dewo malien de na dube malo bore saba nyo boro kele ya famewa malo bore saba folo suwalo ibe delika ke suwalo malo bore saba nyo boro suwaro yo famewa me atan me atete mo ko
ngo Bamako kaw beta kulo kelengele ni di ngo Bamako kaw beta e ma Bamako wartigu ka saraka boya e ma jaba suraka pako saraka boy wa ka gerebu wele yo famia wa sachet de beta ka di gerebu ma ya fala ka kla ku botele la ku fa lebu ku ba lebu ku yera lebu ka togo nyini no ye ko ye silame o kuma na ebe ala bloku e ma anwa bi silame ya munu be bo maga fana kungolo miseni korote foko sa aja disco baba ni kone bobo de ni fana munu be bo maga ngana donc e no lu ekleya munu yera be ni te disa yu kuna yo famewa na soro la ni sungolo mase e no lu ekleyo jasala marakaw ka keleko ambo de banis frila marakaw ka jodinyai marakaw ka jakoya jonyai ya famewa marakaw ye togo soro ka soro jonyate marakaw ye barake ka soro jonyate marakaw ye suguba mine ka soro jonyate marakaw ye faransi mine ka soro jonyate abeka jonto no bilahi auto dudala iba jate mine jonko kele akadimu ye ni be dennyana matabulu jonko kele kadimu ye kateme beka dugu kono joyoro tala jonko kele kadimu ye kateme beka dugu kono jato du kakaladu dukelikelu muso nyininadu nantankolono nantankolondeno sino chokoroba djumbe se ki chibla nina ni ye den chama soro de unte se ka te ka foro lawa mu warbe mu ku maraka dugula ni be ba soro te jonga kuina mu den barkalo ni be ko te jonga kuina munu ba contrôle ala ka barka do awla ala kana tuika kene kama me a ke fantan kama jasala donc ni video kunguruni sorasi de unte me jasala iye mali bedene ku deunta al ni kera den kelen den fly ni ibi dombaga warti munu fana do ka kibaru ya funyana beka laje ka den do ka école warta ya famia wa jato boleno ya famia wa iba bla kontimuna kalo an woni ya bunya ta ka karama ta ka dimba ya ta ka jala dima beyi tafo mene balaye edige ne ba sara edila parce que ne jeune warti mbe ne barubaye ka mobluni ne barubaye ka wari farafara nya fo oru be a janya ko ye mais baruba ba don prêt ko Gabriel Touré ya fama ko morku ka klimu tienu na ta do afole fly baruni Gambi aba don prêt ko morku klimu tienu Gabriel Touré roi 12 wa 15 aba don prêt na ta do afole fly ngi haketo beninka sallallahu muhammadu sala ni kuika video ala ka barka du ala ka barka do la kola ya rabbi ala ka Congo ni Gabon ala ka Centrafrique Dubaï mande chani mande muso ni ngwe ne kana balabaye